Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kanan na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma kanan maaw y'u ka san 2026 baarakɛtaw walawala min kɔni senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u na yɛlɛma caman kɔni don u ka baaraw kɔnɔna na an n'a kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso caman bɛ yen nɔ minnu kɔni baaraw bɛna kurakuraya waasa u ka se ka kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ye o baaraw kurunbɔ karili kɛra an n'a kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo kɛrɛfɛ ni k'a fara u ka sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana cakɛda belebeleba min kɔni bɛ yen ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don ka se ka maaw ka kɛnɛyako kɔni sabati ni o ye kanan maaw ye u y'a jira k'a fɔ san 2026 kɔni kɔnɔna na min ye u b'a la ka laɲini min kɛ o de ye ka se ka tɔnden 100,000 bɔɲɔnko ka o sɔrɔ ni ka fara u ka tɔnden kɔrɔlenw kɔni kan ni ka yɛlɛma kuraw caman don u ka baaraw taabolo la waasa fɛn min ye u ka baaraw bɛ se ka yiriwa cogoya min na waasa ka se ka o baara kɔni kɛ min ye CFA wari miliyari 120 bɔɲɔnko o de kɔni bɛ u ka wagaden kɔni kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka baara caman kɔni boloda ni kibaruya kɔni lasera u ka ɲɛmayaso ka sigiko 31 na o kɔni kɛnɛ kanan na. I n'a fɔ a laɲini kɛra an ka jamana maa ɲɛmaaw fɛ cogoya min na ni ka Bamakɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen ni o ye CSRF ye ka se ka olu kɔni yɛlɛma k'a kɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ye waasa an ka jamana banabaatɔw bɛɛ lajɛlen kana taa ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔtɔrɔsobaw la fɛn min ye dɔgɔtɔrɔmisɛnninw olu ka se ka banabaatɔ dɔw kɔni furakɛ o baara min kɔni kofɔra jamana faamaw kɔni fɛ a baaraw kɔni kurunbɔ karila an ka jamana kɛnɛyako ani bunadamadenya yiriwa minisiri kɔni fɛ Bamakɔ sigi da nana kɔni na ka CSRF o kɔni cira ni ka a kurakurali baaraw kɔni nun don an ka jamana minisiri kofɔlen ni ale kɔni ye colonel major Asan Bajalo Ture ye ale kɔni ye nin baara in a y'a kurunbɔ kari ni ka yamaruya kɔni di fɛn min ye nin baara belebeleba min nun donnen filɛ jamana ɲɛmaw fɛ a ka se ka lawaleya. Kunnafoni kunkurun la an bɔ o daminɛ fɛn min ye buna adamadenya o dɛmɛ jɛkulu min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni cuala ni o ye OCHA ye u kɔni ye laseli kɛ ka bɛn min ye desanburu kalo tile 31 san 2025 ka a jira k'a fɔ fɛn min ye buna adamadenya baara minnu kɔni kɛra u fɛ san 2025 u y'o walawalaliw kɔni kɛ san nataw kɔnɔna na u ye a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali kɔnɔ maaw kɔni ko bɛ buna adamadenya dɛmɛ min na ani musaka min kɔni bɛ musaka in kɔni ka dɔgɔ min ye dɛmɛ ɲini ta kɔni mɔ o de la fɛn min ye ko fɛɛrɛw kɔni ka kɛ waasa buna adamaden minnu kɔni bɛ degun na olu ka se ka bɔ u ka degun na ni dɔ kɔni ma fara musaka kɔni kan ko maa caman bɛ olu bɛna gɛlɛya kɔni sɔrɔ min ye baloko sabatili kɛnɛyako ani min ye siyɔrɔko ani bɛsɛyako ko caman bɛna degun kɔni sɔrɔ o la san nataw la. Korjad ale jɛkulu min bɛ Burkina Faso Mali ani Niger olu kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ale faaba la ni o ye Wagadugu ye waasa ka se ka taa duwakun kelen o kɔni lakɔgɔli ta ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ ɲɛmaya ale labaracogo ɲuman kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka hakilina falenfalenw na u ye u ka dɔntaw kɔni falenfalen ɲɔgɔn na ni ka se ka bɛn ani kelenya kumakanw ka se ka o kɔni fɔ u ka kɛnɛ in kɔni kan k'a lajɛ gɛlɛya bɛ fan minnu ka se ka o gɛlɛyaw o bɛ wuli cogoya min na ka se ka o fɛɛrɛw kɔni dankɛnɛmaya fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛkun de ye ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ baara hukumu kɔnɔna na ka se ka o jidi jamana saba in baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan a kɛkun de ye ka se ka dɔ fara u ka dɔntaw kɔni kan don n'a nataw la baara minnu kɔni bɛ di u mɔ min ye u ka jamanaw kɔni kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen u ka se ka o kɔni lawaleya ko nin kɔni ye fɛɛrɛ ye
korjadi min kɔni sigin bɛ farafina tilebiyan fan kɔni jɛkulu kɔnɔna na u ka se ka u ka baaraw kɛ i n'a fɔ u ka ɲɛmayaso kɛ n bɛ ka a laɲini u fɛ cogoya min na fɛn min ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na baara minnu dilen don u ma u ka se ka a baara kɔni kɛ min ye i n'a fɔ a laɲini bɛ u fɛ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kokan jamana ale kibaruyaw la min ye Gaza ale kɔni kɔnɔna na Israel jamana olu kɔni ye laseli kɛ min ye baɲumankɛ tɔn 10 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bali ka don Gaza kɔnɔ waasa u ka se ka taa u ka bunahadamadenya ale baaraw kɔni kɛ ko janvier kalo san 2026 o kɔni nata min bɛ na kɛ min ye diɲɛ kɔnɔ fɛn min ye ni jɛkulu 10 bɔɲɔgɔnko u ye olu de kɔni bali k'u tɛna se ka don Gaza kɔnɔ ka taa u ka dɛmɛ baaraw kɔni kɛ o jɛkulu la min ye Médecins Sans Frontières maaw Oxfam ka taa se min ye baɲumankɛ tɔn caman kɔni mɔ u ye olu de kɔni bali ko nin hakilina kura min kɔni tara Israel fɛ a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye min ye buna adamadenw kɔni ka Gaza ale kɔni kɔnɔna na ko ni fɛɛrɛw kɔni ma kɛ fɛn min ye nin hakilina min kɔni tale filɛ a bɛna dɔ fara gɛlɛya min bɛ ka kɔrɔ min ye jamanaden kana bilalen olu ka ni o ye civiliw ye. Diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw u kɔni ye laseli kɛ ni ka tabale gosi ka ɲɛsin diɲɛ jamanaw ma maa minnu ka wulikajɔ ka bon buna adamadenya dɛmɛ baaraw la u ka se ka dɔ fara u ka dɛmɛw kɔni kan ko ɲɔgɔn tɛ san 2026 kɔni kɔnɔna na min ye maanifinw kɔni mako bɛ dɛmɛba la buna adamadenya nasiraw kɔni fɛ ko ni o kɔni dɛmɛ kɔni ma sɔrɔ ko a bɛna kɛ sababuya ye ni ka dankari maa caman kɔni ka ɲɛnamaya la. An bɛ taa Sudan ale kibaruyaw la fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Sudan gɛlɛya ko dɔ b'a la ka fara ka hali sisan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko ɲɔgɔn sɔrɔ ani ka se ka maaw kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la jamanaden kanna bilalenw ni o ye civiliw ye k'u kɔni bɛ ka degun suguya bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ Sudan jamana na u mako bɛ dɛmɛ teliman na o de la min ye buna adamadenw ko u kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati waasa Sudan jamana a bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ cogoya min na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.